alibi ambi ala foka barkada amba fauzu billahi minashitana razim bismillahirrahmanirrahim ambi foli sigi foli tigima no ye dali masaye sofla mansa ka barkada sanga ani wakati aka hinala aka danfeuna foli nin tan nin dilengo dali masama ambi ayira awla ka fo alibi ani association badenya tombi ñogon fe badenya tomi no sigilindo wasolon kaw tokola ani ale maw bi ɲɔgɔn fɛ halibi an ye émission ta ko fɔlɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ala sɔnna ma biya ta ko filanan ye ka aw la faamuya ka aw to aw sigiyɔrɔ la mun bɛ association badenya tɔn kɔnɔ halibi an n'an ka mɔgɔ invitelenw an n'olu bi ɲɔgɔn fɛ numanguru ɲanfan fɛ burodi bilimantigi ale ye madame Sangare madame Jayi fana Sangare madame Jayi fana Sangare ale de filɛ numanguru ɲanfan fɛ ayiwa bazɛn joni ale ye Abi Sidibe ale fana ye animatrice ye ka fara burodi filmantigi kan Kiyatu Tarawele madame Zerbo ale fana ye animatrice ye an bɛ wagati min na komi sisan u bɛ baara kɛ radio Rampart la association présidente ale de filɛ nin rouge la aw ɲɛkɔrɔ n'o ye madame Jayi fana Sangare ye an b'a yɛrɛ fo k'a yɛrɛ waleɲuman dɔn ayiwa ka Shirifula TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen ka aw fo ka bɛn aw ka wagati cogoya ye ka an ka karamɔgɔ ana an fa n'a ɲɛ jɔyɔrɔ a Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara a n'a kanubagaw a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo danti foli min na sans plus tarder an tɛna a ko bila dagagirinda la an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali tɔw ye madame la présidente ne tun ye ɲininkali dɔ k'i la a bɛ komi an panna kunna mais n bɛ segin ka na n kɔ dɔɔni association sigilen tile ni sisan cɛ a bɛ wagati joli bɔ Matu Jalo ni ye ɲininka o la o diyara n ye n bɛ n baden ni n sinji bɛɛ fo k'an filɛbagaw fo association in sigira san min association in ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw ta ye nka an denmisɛnninw y'an ta sigi 1980 a sigira ka sɔrɔ dɔw bɛ association tɔn nin kɔnɔ dɔw bɛ tɔn nin kɔnɔ bi u tɛ se ka foyi kɛ u yɛrɛ ye olu bɛ tɔn in kɔnɔ bi u mɔdentigi don ne b'a la ala ye mɔgɔ min tun k'a ɲɛmɔgɔ ye ni ala ye o furu yɔrɔ bɛɛ Gabɔ ma n'o ye Maɲagalen Sangare ye o tun ye tɔn in ɲɛmɔgɔ ye filanan o ye Gelelenkɔrɔ Sali ye sabanan ne y'a ta 87 depuis ne y'a ta 87 fo n filɛ sigiyɔrɔ min na a bɛ ne bolo fɔlɔ ala ka yamaruya kɔnɔ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn musow farali ɲɔgɔn kan bɛɛ tɛ se dɔ b'a daminɛ tɛnɛn a bɛ jigin tarata mais 87 à nos jours vraiment félicitations merci o b'a yira k'a fɔ i ye jama marala ye ayiwa o kɔfɛ association badenya tɔn n'i ye jateminɛ kɛ association badenya tɔn de Wasolo mais a sigilen don Bamakɔ yan aw ni Wasolonkaw ka relation ye mun ye aw cɛla ye mun ye aw n'u bɛ cogo di aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa aw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw n'u cɛ baara bɛ cogo di Matu n'i y'o fɔ n b'i jaabi o yɔrɔnin na badenya tɔn min sigilen bɛ yan n'o ye association ye yan'a ka kɛ association ye 2014 a ye papier sɔrɔ k'a kun di ka papier sɔrɔ a la 2014 an ni Wasolonka bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn kalama cɛ ani muso Wasolon cɛ ni muso an n'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛɛ sago bɛ badenya tɔn na an y'o de fɔ mɔgɔ kelen ta tɛ cɛ b'a la muso b'a la an tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ni cɛw ma an dɛmɛ wa an balimamuso tɔba de bɛ yen Wasolo minnu yɛrɛ fana ye Wasolo ta n'u nɔgɔn ye olu bɛ yen o bɛɛ bɛ badenya tɔn nin na badenya tɔn in tɔgɔ de ko badenya ani sinjiya n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ma kɛ ka to ka mɔgɔ si to yen tɔn in an baw de yɛrɛ de fana y'u sigi sisan k'u sɛgɛn lafiya ka tɔn nin ta k'a di badenya tɔn ma ko an ka wuli n'a ye ka an jɔ k'a la tɔgɔma k'a lase bɛɛ ma o de ala sago i sago sagotigi yɛlɛ ye an b'i fo Abi Sidibe naamu ayiwa badenya tɔn ni Wasolon population aw cɛla bɛ cogo di Matu i ka ɲininkali ɲɛna kojugu
ni wasulun faga wasulun de bɛ bɔ a kɔnɔ ni kɔni y'a mɛn kabako badenya tɔn wasulun o b'a yira k'a fɔ ko o badenya kelen de bɛ ani wasulun ka bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ wa badenya tɔn wasulun a bɛ Mali la yan cogoya Mali la cogo min a bɛ yɔrɔ bɛɛ la ten a bɛ wasulun o ye Mali dɔ ye a bɛ Buguni région de Buguni a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ Espagne a bɛ France a bɛ hali Allemagne donc an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an n'u bɛɛ bɛ foyi tɛ kɛ yan badenya tɔn musow bolo ni a ma kɛ kunnafoni k'a di badenya tɔn minnu tɛ yan nɔ ma u fana tɛ foyi kɛ n'u ma an kunnafoni a la wasulun fana ta bɛ ten wasulun badenya tɔn n'u bɛ fɛn fɛn min kɛ i b'a sɔrɔ an b'a kalama n'an bɛ se ka jɛ ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an fana bɛ min kɛ yan nɔ n'an n'u bɛ se ka jɛ ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a f'u ɲɛna n'u bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ même n'a jara u ka mɔgɔ délégué ka na o bɛɛ b'a kɔnɔ donc k'a f'i ye an bɛ ɲɔgɔn bolo awɔ. Ayiwa an b'i fo madame Zerbo a bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛ kan. I n'a fɔ olu y'a fɔ cogo min na o kuma kelen de don sabu ni nɛgɛ ta n'a ko kankala ni nɛgɛ bila ko kankala tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ n'i ko badenya tɔn ye badenya tɔn de u y'a f'i ɲɛna a bɛ nin jamana in bɛɛ lajɛlen na peut-être jamana wɛrɛw bɛ yen a bɛ dan ma s'olu ma mais a b'olu bɛɛ la mais n'i ko yan nɔ ko taw i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ b'a kalama bɛɛ b'a kalama i n'a fɔ bon i n'a fɔ a bɛ y'a fɔ Abidjan a bɛ y'a fɔ e ko k'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la ko min t'olu si ye oui parce que a bɛ ko a bɛ Espagne a bɛ Italie peut-être a ma Italie fɔ a bɛ Italie fana a bɛ yɔrɔ wɛrɛw caman fana na parce que a bɛɛ ye wasolonkaw de ne y'a f'i ɲɛna ressortissant de wasolon bɛ yɔrɔ o yɔrɔ badenya tɔn bɛ yen badenya tɔn bɛ yen parce que ni n ka kuma daminɛ na n ye kuma kelen min f'i ɲɛna n bɛna tila ka segin o de kan n'i y'a mɛn ko wasolon anw donna a la badenya in kama de don wa bɛn de don fana bɛn kama de y'a to anw y'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc o bɛn kelen de kama n'i ko yan nɔ ko n go i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ y'i laminɛ parce que cellule de communication min bɛ yen n'i ko yan nɔ k'anw bɛ fɛ ka nin minɛn de sigi yan bɛɛ bɛ ɲininka est ce que n'an ye minɛn in sigi yan a ka ɲi wa tɔw mana fɔ ko awɔ fana sangare b'a fɔ ko awɔ an b'a sigi donc o ye bɛn ani kelenya ye k'a yirala k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn kalama ne bɛ fɛ k'o de fara ayiwa an b'i fo an bɛ waleɲuman dɔn foli diyara n ye e Kiyatu ni mɔgɔ min ye ɲininka sisan ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don tɔn in na association badenya tɔn na i bɛ tɛmɛ sira jumɛn de fɛ bon alhamdulilayi ne ye ɲininka o la n bɛ jaabi o la n tɛmɛna sira min fɛ n bɛ se k'o expliquer ɲɛna tɔw fana bɛ se ka tɛmɛ o sira fɛ badenya tɔn dalen don bɛɛ ye n ye nin siya ye o t'a la n bɛ bɔ nin dugu la n bɛ bɔ nin dugu la o t'a la parce que wasolonkaw y'a yira k'a daminɛ Kidali ka t'i jɔ fo Kayi anw bɛɛ fa la an bɛɛ ba la an ye kelen an bɛɛ ye maliyɛn kelen ye donc dayɛlɛla bɛɛ ka dɔn dayɛlɛla ne donna nka n'i bɛ don tɔn na donkan dɔ de b'a la ka na ten dɔrɔn ko ne ye tɔn de ye n donna n'i y'o kɛ tɔn o tɔn na a bɛ tiɲɛ Madusalo n'i y'o kɛ baara o baara la a bɛ tiɲɛ baara bɛ baara la f'i ka stratégie de don i ka baaraw la i n'a fɔ n'a nana yan nɔ e b'i ka baara taabolo de fɔ an ye n'a diyara n ye an b'an bɛrɛ bɛn n'o ye a ma diya n ye an b'an bɛrɛ bɛn n'o ye n'i donna wasolon tɔn kɔnɔ i b'i bɛrɛ bɛn ni wasolonkaw ye n'i dayɛlɛla i bɛ carte ta carte de membre i b'o ta k'a yir'i la k'a fɔ k'i ye tɔn de ye i nana fara an kan a ma gɛlɛya mɔgɔ si ma dɔrɔmɛ 100 radio baarakɛlaw fana bɛ carte ta oui radio baarakɛlaw ka ta o tɛ mɔgɔ ye radio baarakɛlaw bɛɛ ye mɔgɔ an ye mɔgɔ ye kɛ mais comme aw ye gɛrɛbu ye non an ye tubabu gɛrɛbu de ye an ye tubabu gɛrɛbu de non an ye tubabu joli an bɛ delili kɛ fɛrɛ la an ye tubabu joli de an bɛ delili kɛ fɛrɛ la donc i bɛ carte ta 100 k'a yira k'a fɔ k'i kɛra tɔnden in mɔgɔ ye i tɔgɔ bɛ sɛbɛn i bɛ fara tɔndenw kan en même temps u ka groupe minnu bɛ yen u bɛ ajouter o groupe la o kun tɛ dɔwɛrɛ ye i kumana i ma kuma fɛn o fɛn bɛ kɛ i ka bɔ a kalama fɛn o fɛn bɛ kɛ i ka se ka bɔ a kalama mais a wajibiyalen don ka sɔgɔma o sɔgɔma i k'a dɔn k'a fɔ u k'a dɔn k'i bɛ yen i fana ka dɔn k'u bɛ yen an sɔgɔma o wajibiyalen don i kan sinon taa nin yɔrɔ la o ma ɲini fɛ n'i bɛ se i bɛ na mais n'i tɛ se fana o m'i diyagoya awɔ i n'a fɔ e ni ɲɔgɔnna aw t'a sɔrɔ kuma bɛɛ a diyara n ye merci beaucoup k'a fɔ merci beaucoup ayiwa madame la présidente
Fana Sangare Madame Ndiaye n'i ye musow fara ɲɔgɔn kan kuma dɔw la a kumaninw ka ca ko n'u ka misɛn i n'a fɔ muso problème tan tɛ wagati dɔw la problème dɔw bɛ se an ma minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ n bɛ misali d'i ma i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ an n'an cɛw bɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka kɛ sigi bɛ gɛlɛya dɔ ma hali a n'a buran ta fan fɛ nimɔgɔmuso ta fan fɛ ou bien nimɔgɔkɛ ta fan fɛ association ye jɛrɛjɛkulu ye mɔgɔ hakili sigiyɔrɔ don n'a kɛra a kɛcogo la Ala k'an kisi o tɛ ban jɛ la n'o kɛra association badenya tɔn ka baara ye mun ye ka dɛmɛ ɲɛsin o tigi ma ka sɔrɔ kasabiko tɛ ayiwa Matu Jalo i ka o ɲininkali diyara n ye kojugu adamadenya ye hakili dɔrɔn de ne y'o de f'i ɲɛna adamaden n'a ye mɔgɔ 5 bɔ ka ban bɛɛ n'i ka taabolo don ma o ma n'i y'a ye k'aw sera mɔgɔ 100 ma aw ŋɛɲɛ de kunna ɲɔgɔn na ni o su olu nana o siraw fana bɛ yen o bureau b'an bolo pour que an ka se ka o sensibilisation kɛ parce que a kɛra cogo cogo n'i taara dɔ ka so e kan ka dɔn k'a fɔ k'e taara dɔ ka so e kan ka dɔn k'a fɔ ko o du la lagare ni e y'o bonya i ye du sɔrɔ i bɛ fa sɔrɔ ka ba sɔrɔ ka i cɛ fana sɔrɔ o sensibilisation o fana o problème o résoudre yɔrɔ o bɛ yen o mɔgɔw b'an bolo pour que ka se k'o bilasirali olu kɛ wa a tɛ gɛlɛya fana a tɛ kɛ basi fana ye o caman dilanna Ala barika la. Ewa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nka a fana a bɛ ɲini ka na a ko kɛ konin dɔ ye sabula min mana wuli siraw min mana wuli du kɔnɔ lagarew o tuma anw cɛmancɛla taw anw de y'an diya an kɔ ka ɲi an ɲa ka ɲi n'anw y'a kɛ kɔrɔw la u b'a fɔ kɔrɔw ma k'a ye sabali sa k'i dɔgɔnin don n'a ye dɔgɔnin bila la u b'a fɔ ko kana bila la i kɔrɔ don donc anw de b'an diya kojugu a ye kunbaw fɔ a ye anw fana fɔ k'an fara a kan awɔ anw garantilen don kojugu Matu ni buramuso nana sisan n'a ye minɛ ka i bɛrɛbɛrɛ o ka to k'i diyaɲɛ kumaninw f'i ye hali ni fɛn t'a bolo e tɛ fɛn d'a ma wa i b'a d'a ma bari ni maa o maa kɛra i fɛ i bɛ ko o fɛ ayiwa n'a kɛra i joli fɛ i bɛ k'a fɛ dɛ mɔgɔw m'o de faamuya n'o tɛ a man gɛlɛn place ko i b'o ɲini place ko bɛ ɲini jalako de don donc Ala ka jala o kɔfɛ Abi i animatrice i chargée de communication ye association in kɔnɔ n bɔra ka question kelen min fɔ fana ye sisan n'o ye présidente ye an ka n'o ka nana e yɛrɛ bolo a kan ka dilan cogo di i n'a fɔ misalila fɔ ɲɔgɔn ko kana wali muso dɔ dusu kasilen ka bɔ a ka so kun tɛ dɛ mais muso dɔ dusu kasilen ka bɔ a ka so a nana tɔn kɔnɔna la parce que n'i y'a ye n ye nin yɔrɔ in question posé an ka sigidaw la i b'a ye cɛ caman bɛ yen u bɛ siran musow ka don tɔnw na ko an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔna suruku mais ni nin yɔrɔ dɔw fɔra a bɛ se ka kɛ cɛ dɔw k'a faamuya ka dɔn k'a fɔ tɔn bɛɛ tɛ kelen ye tɔn bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don ka musow ka furu la sauver k'u ka adamadenya dilan ka ɲa hali n'a y'a sɔrɔ muso bɛ fili la n'a donna tɔn in kɔnɔ u b'a dilan ka ɲa o tɔnw bɛ yen wa n bɛ se k'a fɔ badenya tɔn ye o tɔn dɔ ye n'a nana a kan ka dilan cogo di Matu i ka ɲininkali fana nafa ka bon kojugu barisa an bɛɛ ye muso ye an ka jɛkulu yɛrɛ tɛ fɔlɔ n'i ye mɔgɔ ye o la bi ko bibi na a dusu kasilen bɔra a ka so a dun ni e ye ɲɔgɔn ye n'i kɛra ka mɔgɔ ye wala i kɛra mɔgɔ ye a gɛrɛna mɔgɔ min na i ka ko fɔlɔfɔlɔ kan ka kɛ ka a n'a hakili yira ɲɔgɔn na k'a yira la k'a fɔ diɲɛlatigɛ ko mana kɛ cogo o cogo adamaden i bɛ cɛmancɛ la wa badenya tɔn fana bɛ o de kɛ a kan ka kɛ kɔrɔlen jango ko badenya tɔn mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen wa anw minnu fana bɛ yen nɔ mɔgɔkɔrɔbala mɔgɔw la minnu b'anw ɲa ni anw yɛrɛ an b'o tigilamɔgɔw wele ka hakili u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ka yir'u la k'a fɔ fosi tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ ban ni Ala ka ko tɛ
wa i mana kɛ cogo cogo i bɛ cɛmancɛ la a kɛra degun ye i sera k'a kun fɔ i ma se k'a kun fɔ ka n'i yɛrɛ affolé k'i yɛrɛ to degun in bolo i cɛsiri i ɲɛ bɛ nin jamakulu fɛn fɛn n'a nin dɔ bɛ bɛɛ de da la mais bɛɛ b'a bila i kɔfɛ k'i ka furu minɛ n'i bolo fila k'i ka sigi minɛ n'i bolo fila k'i denninw tɔpɔtɔ k'i ka i cɛ ladon i bɛ baara min na i bɛ se ka dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ min na k'o k'i bolo fɛ n'a sɔrɔ badenyatɔ in de y'o lase ma k'i cɛsiri a fɛ o fana b'a to a bɛ kun i fɛ donc i ladilikan ɲuman bɛ d'i ma i bɛ se k'i sigi cogoya min na misaliw yɛrɛ bɛ se ka ta ka d'i ma yɛrɛ o misali dɔw bɛ yen nɔ n'olu taara ka d'i ma e yɛrɛ b'a ye tɔnden dɔw b'a ta fɔ i ɲɛna a dun bɛ tɔ in kɔnɔ e bɛ taa sɔrɔ ja e ta in o ye wuli ka tɛmɛ yen donc o caman bɛ yen u bɛ taa so tuma min na a bɛ laban tulo ni ka yɛlɛ ma. Ayiwa an b'i fo. Merci pour la réponse. Kiyatu. Ayiwa dɔ b'i bolo ka fara o ta kan. Ni ne bolo ka fara kan ka to i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na adamaden bɛ camancɛ de la n'a kɔni fɔra i ma ko muso i yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko musoya ye fɛn min ye cɛsiri ni muɲu ani sabali n'i donna fɛn na i kan k'i cɛ ɲɛkun de lajɛ k'a ka taabolo lajɛ normalement badenyatɔ yɛrɛ filɛ i tɛ don tɔn in kɔnɔ k'a sɔrɔ i cɛ ka jɛn tɛ o parce que présidente yɛrɛ tɛ sɔn ayi a b'a f'i ɲɛna fɔlɔ taa jɛn ɲini i somɔgɔw fɛ jɛn ɲini cɛ fɛ n'a sɔnna i bɛ don anw ka tɔn na donc i bɛ na ni cɛ ka yamaruya de i bɛ sɔrɔ ka cɛ to hakɛ to o yɔrɔ ko tɛ cɛ kelen tɛ n bɛ segin n ka question kan n ko muso kungo ta tɛ muso kɛra cogo cogo ani problème de bɛ y'a la i b'a sɔrɔ du kɔnɔna la ni n'i cɛ bɛnnen don i n'a ba man di ni ni ba bannen don i cɛ murutilen don i ma i ni cɛ ba ka di i ni cɛ ka di nimɔgɔnin dɔ b'i ka n'a tan ko f'a k'a bon balimamuso dɔ bɛ na i sigilen sɔrɔ ko f'a k'a sen da i kan kan bon n'o sugu kɛra tuma dɔ la i bɔlen bɛ bɔ so k'i bɛ na tɔn sigiyɔrɔ la i mago bɛ fɛn dɔ la o wagati ne ko yali o ka kan ka dilan cogo di o bɛ dilan. I ka question in diyara n ye n y'a faamuya sisan Matu ni dusukasilen bɔra i ka so ka na badenya tɔn kɔnɔ a b'i y'a fɔ cogo min na ka n'i ka problème exposer a tɛ kɛ i n'a fɔ k'a kɛ jamala kuma bɛ fɛn wɛrɛ dɛ i bɛ wele de ka na i y'a fɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ sɔrɔ tɔn in kɔnɔ minnu ka hakilina bɛ i ta sanfɛ olu bɛ na ka na ɲɛfɔli k'i ladi k'i dusu faga i dusu fagalen tulo ni ka yɛlɛma bɛ taga so parce que adamaden mana kɛ cogo cogo i ma dafa i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ma dafa surtout muso don dɔw la foyi tɛ jigin i kɔnɔ n ka furu sa don dɔw la foyi tɛ jigin i kɔnɔ n ka n ka minɛn cɛ ka taa n'i nana badenya tɔn na nin bɛɛ de bɛ f'i ye k'i dusu faga ka sabali ɲini fɛ i ka t'i sigi. Ayiwa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn association an b'a fɔ bɛɛ alhamdulilayi ala ye anw minnu tile bɛɛ a ma bi a tun bɛ yen ka kɔrɔ nka bi a walankatara a yakubayara a cɛyara ayiwa n'a cɛyara n'a nafa ma cɛya to k'a jɛ don a cɛyara an bɛ dɛmɛ an ka kɛ fɛn ye an ka bɔ nɔgɔ la an ka développer ka taa ɲɛ c'est vrai nka an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka se ka sigi ɲuman kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka dukɔnɔnaw ka ɲa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka furuw ka sabati an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka balimayaw ka dilan kana sɔn nin ka k'i la a kɛlɛ an b'i ko kɔrɔ ko association ko n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ bɛ siran u ye nka i mun ye ka sabali fɛn bɛɛ b'i ban muso ma kɛ muso ye k'i ma muɲu muso ka musoya ma dafa k'i ma muɲu n'o cɛyara a tigi tulo kɔrɔ lala ani ala ta bɛ bɛn ayiwa kana digi mɔgɔ la anw ta ye bilasirali ye anw ye jama kuma da ye an bɛ nin fɔ muso jɛrɛjɛkulu ye an ka ninnu fara an bolo da la ɲɔgɔn na suli kumaw jɛ kɔnɔ an k'olu bila foyi tɛ furu bɔ wallahi foyi tɛ furu bɔ ni furu tɛ fɔ a ɲɔgɔn wɛrɛ furu ala ka hakili ɲuman d'an ma o kɔfɛ i bɛ hakɛ to pour que ka se k'i ka latɛmɛ i ka kuma in na i n'a fɔ association in kɔnɔ
cɛw fana b'a la musow dɔrɔn tɛ dɛ cɛw fana b'a kɔnɔ cɛ camanba de b'a kɔnɔ u n'u musow b'a kɔnɔ dɔw n'u denw b'a kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a kɔnɔ k'a sɔrɔ u denw tɛ u musow tɛ cɛw fana b'a kɔnɔ minnu b'an dɛmɛ hakilina ɲuman fana na tuma bɛɛ lajɛlen. Ok, merci. N yɛrɛ kun bɛ n ka ɲininkali bɛna b'o kan association kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ musow dama de b'a kɔnɔ ou bien cɛw dama de b'a kɔnɔ mais y'an avancer. Merci beaucoup. Madame la présidente. Association e yɛrɛ ko ko depuis 94 94 ka se bi ma 94 tɛ dɛ 80 sɔrɔlen 2014 ah ouais c'est autant pour moi 2014 ka se bi ma san 10 ni kɔ don o san 10 ni kɔ in kɔnɔna la ne bɛ présidente ya la ni ko n'an ka fara ɲɔgɔn kan diya b'a kɔnɔ ni ko n'an ka fara ɲɔgɔn kan gɛrɛntɛ b'a kɔnɔ association sigilen tile ka se sisan ma e yɛrɛ hakili tora gɛrɛntɛ kumaba jumɛnw de la i bɛ se ka min fɔ an ye e ye gɛrɛntɛ minnu sɔrɔ. Ok, Matu Jalo n'i ye ɲininkali la o diyara n ye diɲɛ natigɛ la fɛn o fɛn n'a diyar'i ye n'i ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ o ka sɔrɔ ko a ka di ye n'a ka di ye dɔrɔn gɛrɛntɛ in a bɛ kun i fɛ gɛrɛntɛ bɛ kun i fɛ fɛn fɛn n'a ka di ye ni sɛgɛn nana a kɔnɔ i b'o kun sɛgɛn bɛ ban n'i ye baara o baara ta i k'a ta ni courage ye k'a ta ne ye a ta kabiri a waati ka se sisan ma fɛn o fɛn n'a kɛra ne la a ma ne tɔɔrɔ hali n'a ye n tɔɔrɔ n yafara a ma n yafara bɛɛ ma foyi tɛ kɛ hali ni mɔgɔ tilenna ɲɔgɔn kan peut-être a bɛ se ka ko dɔ kɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ gan e la a bɛ se ka kɛ ne fana ye ko dɔ kɛ dɔ la a kɛ ni sisan cɛ ne fana b'a ɲini olu fɛ u bɛɛ lajɛlen ka yafa n ma halisa ne b'a ɲini n badenw fɛ ani n sinjiw an ka laɲini kɛ halisa an baden minnu bɛ yen minnu bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ minnu bɛ sɛgɛn kɔnɔ minnu bɛ degun kɔnɔ an bɛ se k'olu dɛmɛ cogo di an bɛ se k'olu bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min n'o tɛ fɛn o fɛn baara o baara n'i b'a la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la don dɔw la mais o gɛlɛya o bɛɛ kunna ne fana Sangare fɛ o de Ala sago i sago an b'i fo k'i waleɲuman dɔn a b'i wagati ale sɛbɛkɔrɔ tɛ n kunna i bɛ se ka mun de fara présidente ta in kan gɛrɛntɛ min n'o sɔrɔla association kɔnɔ n'o ye gɛlɛya ye kɔni n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hali i yɛrɛ kelen gɛlɛya n'a wagati don diɲɛnatigɛ yɛrɛ taalan y'o ye n'i tɛ gɛlɛya la i bɛ nɔgɔya la diɲɛ sigilen b'o de kan jango n'i ko ko mɔgɔw kana an ka fara ɲɔgɔn kan adamadenw bɔyɔrɔw tɛ kelen an bɛɛ bɔyɔrɔw ye kelen mais mɔgɔw ka tabiyaw taabolow tɛ kelen lamɔ cogoyaw tɛ kelen donc dɔ bɛ sɔn ko dɔ ma dɔ tɛ sɔn o ma donc ko caman b'a kɔnɔ an kɔni k'a fɔ ko an b'a fɔ k'an ye gɛlɛya sugu dɔ sɔrɔ a kɔnɔ o fana o ma nɔgɔn an tɛ se k'o gɛlɛya lakale bari badenya de don sinjiya de don a filɛ ni dɔ m'a sɔrɔ dɔ b'a sɔrɔ ni ko sisan ko an kana an ka réunion kɛ o min y'a gɛlɛya mɔgɔw bɔli ma nɔgɔn mais ni dɔ m'a sɔrɔ dɔ b'a sɔrɔ dɔ occupé kuma o bɛ bɛn dɔ lafiya kuma ma an b'i fo Kiyatu juste une minute non wagati sɛbɛkɔrɔ kuma oui wagati corona ma cogo Kiyatu e ko e nana association badenya tɔn kɔnɔ badenya tɔn na diya di ma Kiyatu e donnen tile badenya tɔn kɔnɔ ka se sisan ma e ye mun de y'a kɔnɔ min diyara e Kiyatu kun yɛrɛ ye rencontre de don wa ɲɛnajɛw de don wa u bi fɔ minnu di musow ma olu de don wa fɛngɛ de don wa je ne sais pas ka musow bila u ka dege baaraw la a jumɛn de diyara e ye Matu n'i y'o fɔ o diyara n ye komi wagati korona baara bɛɛ n'a sariya don min yɛrɛ diyara ne ni ko ye o ye ɲɔgɔn dɛmɛ hɛrɛ ani haratana Matu ni hɛrɛ tana y'i sɔrɔ badenya tɔn kɔnɔ i bɛ da Alahu subahana wa taala la ka da badenya tɔn na parce que o b'o jɔ i kɔkɔrɔ Matu n'i ye mɔgɔ ye ka gɛlɛya kuma la o de ye dɔ ye n'i ye mɔgɔ ye nɔgɔya kuma na Matu kana compter a tigi kan dɛ mais n'i y'a ye gɛlɛya la o de ye dɔ ye o de ye n da o la wa o de diyara n ye fana. Donc merci beaucoup k'i ka kuma sɔn ji la ne yɛrɛ ka a ye ka initiative ta ka badenya tɔn k'a wele n yɛrɛ fana nisɔndiya dɔ de ye n bila la kuma bɛɛ n'a fɔ don
an balimamuso ne de la ka ta ni plateau kelen kan yan animatrice do ala ka hinɛ la Umu Sangare ala ka dugule sira ma yan ko ala ka nɛɛma mais a don badenya ton bɔra bɔ cogo min na vraiment a bɛ mɔgɔ jigi sigi a bɛ mɔgɔ jigi fa saya don malo don do surtout anw wallahi anw ni mɔgɔ tɔw tɛ ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen ne ma to ni min m'a faamu i b'a to a kunjugu kan mais n'i y'a faamu an ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye donc an fanga ye jɔn ye an kanubagaw e ko karisa kun bɛ nin baaraba in na e m'a ye a ka nin don masina la mɔgɔ yɛrɛ kun tɛ foyi aw da bɛ mugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ Fatou ya rabbi ami n b'i latɛmɛ o yɔrɔnin na saya dun ye malo don ye ni mɔgɔ ma ye o don n'a ɲɔgɔnna la an tun bɛ kumasulu sɔrɔ badenya tɔn bɔra mais o kelennin wasolon ka fo yan ne yɛrɛ ye wasolon ye mais ne yɛrɛ bɛ bila kɛrɛfɛ wasolon ka fo mun tuguna wasolon kɔ k'a ba ye wasolonkaw ye a don wasolonkaw bɔra u ye wasolon kunna wolo u y'a k'u yɛrɛ ye fana Sangare n'a ka jama bɔra k'o fara wasolon jɛkulu fɛn si tɛ yen min tun tɛ kɛnɛ kan don donc an b'u fo a diyara an ye i y'a fɔ cogo min kuma bɛ n'a fɔ don na awɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo présidente folikan b'i bolo wala ka émission kuncɛ parce que wagati kuruna awɔ Mato an b'i fo ka badenya tɔn musoba bɛɛ fo ka wasolon jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen fana Sangare ka foli b'a bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin ani mɔgɔba an baden minnu bɛ na an ka émission in lamɛn an ka foli b'u bɛɛ ye parce que an b'a dɔn maa o maa bɛ yen an jugu tɛ wasolon an nin dɔrɔn de bɛ Mali kɔnɔ an nin dɔrɔn de bɛ wasolon mɔgɔ i kɛra cogo cogo filabaga bɛ so la min t'a cɛ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka e yɛrɛ fo i ye Umu Sangare min tɔgɔ fɔ an bɛ dugawu k'a ye ala ka bi dalen nɔgɔya ye a y'an kɔ kiti min na ala k'an yɛrɛ ɲa ka taa yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn madame Nantume an b'a fo nin yɔrɔnin na hali n'a tɛ émission kɛnɛ kɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn organisatrice principale don an ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo a b'a bɛɛ fo jɛkulu bɛɛ cɛ minnu b'an dɛmɛ su fara tile kan muso y'a fɔ cogo min cɛ minnu b'a la muso dɔw bɛ yen nɔ olu cɛw de bɛ t'u bila ka t'u sigi an bɛ baro kɛ ka yɛlɛ ka tulon kɛ donc n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ayiwa an balimaw fɛn banbali o jati dɔn ala ye min kɛ aw garijɛgɛ ye bi o de ye nin ka aw fo ka hakɛto dafalen ɲini aw fɛ sabula kuma ale ye to den ye i dɔ ta dɔwɛrɛ b'i kun bɔ wa kuma la gasi yɛrɛ fana t'i ban o kɔfɛ ka association badenya tɔn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ yan badenya tɔn international k'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'o de fɔ an bɛɛ de ye wasolonka ye an bɛɛ de ye maliyɛn ye n'i ye maliyɛn faga a bɛ bange maliyɛn de la o tuma association badenya tɔn ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka don o ye fɛn belebele ye hakilima de bɛ baara kɛ n'o ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dante foli min na ka an fa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ fo a Seyid Usmani Sherif Madani Hayidara an b'a fo k'a barikada ale fana ka baara a fanba ɲɛsina nin n'a ɲɔgɔnna de ma a ma dan a yɛrɛ ma a y'i yɛrɛ bɔ k'a musow bɔ k'a denw bɔ k'a kanubagaw bɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'a bɛ si la a y'i bɔ a m'i bɔ dɔwɛrɛ la dɛ a y'i bɔ ni fasojɔ baara de ye a y'i bɔ ni faso kanu baara de ye a y'i bɔ ni kalali baara de ye a y'i bɔ ni dilali baara de ye o tuma an fa an bɛ a fo a Seyid Usmani Sherif Madani Hayidara an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo o tuma dante foli min na ni fili bɔra kuma la hakɛto b'a kan sɔli ala rasuli a k'an bɛɛ wagati dɔn